ikabara pour que bara be ke bara menani ala fe o sharatu belebele filana o de baraka ke alakra alayhi salatu wassalam ina fo aya nyini an fe la halaya mina alakra alayhi salatu wassalam ay baraka toya jumena alakra alayhi salatu wassalam ay sungalo tletal labay aya nyini toya jumena on yesika on ga bara ke toya fle oni alakra alayhi salatu wassalam aka baraka toya fle alaka cheba dole chikana ama kana dina ira ana o mi nana kana dina ira ana ale ka fisakati mambela jenika bundo be jige alele ma message be di alele ma alako wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijab aw yursila rasulan fayuhiya bi idnihi ma yasha ala be gundo siri kana aya prophète le ma olu le message we ni kibariya bena muma dan kibariya tena anshima kibariya nana mimma gundo bena mimma ale ka baraka toya mina ni ka barakatin ibe bo bara nafama ni ka barakatin ibe bo bara noma sini kiyama alakra alayhi salatu wassalam ay sun la nyanamaya la halaya mina ni ala ye ma min pensema aya la nyanamaya toya mina alhamdulillah ibena sema ika nude dessin nyinina gani iye ala nyanamaya tola alakra alayhi salatu wassalam amma la nyanamaya toya minna iba ika barabina ka shinyene gbanzan ika barabina ka sufe yala gbanzan suma dola wajul kayro ni nyogon che kasro alakra alayhi salatu wassalam atumese ka waju fo basigi asu kono dana sahaba o fana bina sigi ka lame ga ma wajibi fo basigi le ay jumeni ke tletan laban yirabbe ayele malam misri kono ne togoya mina be se ka fere ka alabato sun bela jeri kono na da amri alislamu alakra alayhi salatu wassalam akata bolo do tunye na yere fana ye mogo lasu ka ketletan laban su keregrani do batoka o su keregrani do ye witri lon ye ni o ye mogani kile mogan saba mogan duru mogan worofla mogan konondo o kofe daluya do nana mogani worofla la gani ni daluya no bela jani fle alakra alayhi salatu wassalam ayre ka jumeli ke qu'est-ce que le prophète sallallahu alayhi wa sallam a fait pour chercher la nuit de la destin? On doit imiter le prophète sallallahu alayhi wa sallam. Est-ce que le prophète sallallahu alayhi wa sallam il a perdu tout ce temps à prêcher, ou il a perdu tout ce temps où ses compagnons à se promener dans les lieux de prêche? Non, le prophète sallallahu alayhi wa sallam est resté dans la mosquée. Il a adoré Allah subhanahu wa ta'ala. Il s'est empleuré vers Allah subhanahu wa ta'ala. C'est ce qu'on doit le faire. On doit imiter le prophète sallallahu alayhi wa sallam pour pouvoir bénéficier ces nuits-là, ces nuits de destin-là, qu'on appelle Laylatul Qadr. Pour pouvoir bénéficier, on doit adorer Allah subhanahu wa ta'ala. On doit se diriger vers la prière. On doit lire le Coran. On doit faire beaucoup d'invocations, beaucoup d'invocations. Ambadi al-Islamo, nini alakra alayhi salatu wassalam, ka bato ye ni soyin kononana. Amba Aisha radiyallahu anha, noy alakra foromusoy. Ay alakra nyenenga nema ni kisi baba. Koni nana lonka somun ka foko bisu ni Laylatul Qadriye, qui est ni de destin. Pongana ka muni fo. Alakra alayhi salatu wassalam aka afurumuso jabi noy amba Aisha yi. Ki kana ka do min fo ka chaya. ولي اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. أمبارح الإسلام دووتي الإسلام بدو من فو من فاليري كابون كير دمكاسي علما كان يني على فكو على كي جرمو يفا سبو فين با من بدو أنو ني أنا دووتي فين با من بدو أني أن لا ينكو وتي ودي أنا جرمو ين أمبارح الإسلام ode anga ala sosoy ga nanya ira dama kasi kata alama ka ala wole ko ala ka yafa an jurumuma akashala ambe bato minke ala be kanga bato fe
ame fe min fo ala nyene ka bo duwo la ka bo hamina ko la ka bo kono ko la ala bo jabi anye ambari alislamo barata shayaburu gam bara be anye oni bara kera cheba min kala deli kono nana ka cheba min ka bara suivi aya ka toya minna hal yala aw ya ketin o to latin wa o de ko so annana hadisa kono ka fo ko la haralo jamakuru daw bina kana tugu ala kira ko alayhi salatu wassalam ga melekaw bina jamakuru ni nyoni ka bo kira ko ala kira bina fo ko o toy ko nga jamakuru dawlo melekaw ba fo ko la kinyebe ni jamakuru nungla o ka ikata sira yelema ikofe badalu dinak mari alislamo muka olugu bo kira mantoyan kono na fala ko ala kan do kira mantoyan kono ame do kira mantoyan kono ni kewalle sono aw be kira ka manton gam mule bena aw do kerengere ka anke kira manton ye ni kira bena olugu mo kerengere na ka surna doliye la haralo o de mo min tula akata sara ko le ga ala kira ko alayhi salatu wassalam kile aketa ele ko ne le hakili ka bon ka teme e kira ka e ya keta ne ta kete ndebe ntalike walima ndebe karmasna talike ndebe anka chokorobo ka tasra koro nga sheku ka tasra ambari alislamaw anka sigi kalajelike hal yara sheikhu beywa walima chokoroba beywa mi be krani chokoroba ya chewa ni chokoroba ya kolo walima ni sheikhu kolo jibril labe jigi chemika wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almunzirin jibril la melekabe jigi chemika melekati jigi eka sheikhu ka melekati jigi eka karamo cheka melekabe jigi cheba minka ale nana kana baraka toya mina anana kana bato ke la halaya mina nyemi ma kwanye ole suivi anye tugu ole ko pour que ame bara ame abaraji soro o de ko son fo baraka ke ni la halaya le ambari alislamaw ole be mo joro sabu mo do bena re kun fa bara la abena bara chamanke da bara imake alakra alayhi salatu wassalam kala jalla srakoro wa bada lahum min allah ma lam yakunu yahtasibun mo do bena la haralo o bena ta bolokolombo bara chamankela gambara baraji maye asara maye muka tigla mo perdu ola parce que bara imanke inafo alakra alayhi salatu wassalam ya ke tuya mina alakra sallallahu alayhi wasallam ay sahaba o nyamar ya ko ka bara ke tuya mina bara make ola halyala ambadon ama tintin ni yoro yin kan kusabe anyanga baro ke baro be se ka bani alakra alayhi salatu wassalam ka folen bara be se ka bani alakra alayhi salatu wassalam ka ketwe angana barake an yere maite angana barake ni anka haklina dorote alislamiyya dine kononana alakra alayhi salatu wassalam ako taraktukum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di ako taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di ako ntlala ka fen flato aw bolo ntlala ka kitabu belebele flato aw bolo o kitabu jona ole alaka kuma kai alqur'ana kitabu fulana ole alakra alayhi salatu wassalam akata bolo ye ay kuma minun fo ay fe minun ke sahaba ya ye abe fe minun ke la ni bela jani ne kore ko alakra ka sunasra ako ni aya bolo ke ola awtina fili nkofe ni aka e fili be dola dina kuma wala so soli be nana dina kuma wala o kore ne tugula ni diana ne ko sono ni anana nganye daluya bo alquran kono ni ala kuma kay walima ay daluya bo alakra alayhi salatu wassalam kuma kana alakra ka ni le fo hadisa kono hadisa mi ni agbela ke hadis authentique ambela jeni bo mene ka baraka nay ambela jeni be lanfia gananga ye sosoli be dina yoro minuna o kore ka fo ko amatu alako amatu akachiden ko alayhi salatu wassalam
ni an do ma tugu ala kɔ an ma tugu a ka ciden kɔ an tugula ɲɔgɔn de kɔ sisan an tugula an yɛrɛ ka hakilina de kɔ ala kɛra ko nɛma ni kisi b'a ye alayhi salatu wassalam a ko man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa rad a ko ni le mɔgɔ min ka baara dɔ kɛ alisilamɛya diinɛ kɔnɔ min tɛ ne kɛra ka baara kɛta ye k'i y'a dɔn k'a fɔ ko o baara kɔsegi kɔni dɔn i ma o kɔrɔ ye baara in i tɛna sara fosi sɔrɔ a la masaba ala yɔrɔ an bɛ alisilamɛw an y'an janto nin yɔrɔ ninnu la an y'an hakili to nin yɔrɔ ninnu la an bɛ waati minnu traversé la nin an bɛ sunkalo tɔ minnu traversé la nin an y'an cɛsiri alabato la an y'an yɛrɛ fari foni alabato la ala kɛra nɛɛma ni kisi b'a ma a ye bato continuer le fo ka taa se kalo ye ma a sɔrɔla ka bɔ misiri kɔnɔ nka an bɛ alisilaman caman bɛna a ka bato a ka cɛsiri o bɛna sonsori ka bila nin so nin na parce que ale ka min bila a kun na que an bɛ su min na nin que cette nuit là que cette nuit là c'est la nuit de la destin c'est nuit de la destin donc après cette nuit là on va plus effectuer la prière de Tarawih encore. Tu vas trouver des musulmans après cette nuit là il va plus effectuer Salat al-Tahajjud encore. Or qu'il nous reste encore 3 jours en badi al-Islamao. Donc anga bara anga dan yoro la ala ma dan yoro mina anga bara dan yoro la ala kra alayhi salatu wassalam ama bara dan yoro mina ala ko ama wali tukmilu al-iddata ko anga sungolo jatiyen anga dafa anga time wali tukabbiru Allah ala ma hadakum foka tase kalo yema kwanya jija batoma anye kalo time anye batoke Allah subhanahu ambadi al-islamao sungolo annafaka bo abarajika bo gambe wati to min kononi ama atleta laba min kononi ni fana nafaka bo gatimi awati to bela jenika donc ni wati ni manaka ke anga découragement wati ni wati manaka ke anga farfaka wati to min tola ni amashaw min kala ole ka shani min tola donc to fitini min tola ni ante dama kasi kata alama ɲɔgɔn fɛ o wati to fitini in kɔnɔ wa akashala ala na filɛ ni hinɛ ta filɛ ye wa ala na filɛ ni makari ta filɛ ye wa ka yafa an jurumu ma an ye dama kasi min k'a ye tɛmɛlenw kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen minɛ a ma o n'an bɛna min tɔw yɛrɛ fana kɛ k'o minɛ an ma k'a sababuya kɛ an ka baara laban kɛra min ye sabu al umuru bil khawatim baara bɛ a laban de bolo ni baara n'a daminɛ ɲɛna cogo o cogo nka n'a laban ma ɲɛ i b'a ye tɔ caman k'i ka baara kɛ nka ni baara ni fili dɔw sɔrɔla a daminɛ na nka baara kuncɛ ko ɲɛna baara laban ɲɛna i b'a ye alhamdulillah i bɛ bɛn sema sɔrɔ masaba ala yɔrɔ an b'a ye mɔgɔ dɔ b'a ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen dabɔ a b'a ka ɲɛnamaya daminɛw kɛ ala sɔsɔ ni kojugu la nka waati dɔ bɛna ka na se a bɛna ka na tubi ka nin bɛɛ dabila ka tubi ka taa ala ma a ka ko labanw bɛ kɛ ɲuman ye ala bɛ a ka kalifa minɛ na k'a to o ɲuman sira kan a tigi bɛ kɛ jɔn kunnandi ye a fana b'o ɲɛ kelen ma dɔ bɛna a ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ ɲuman na nka ka taa se a ka ko laban waati ma ayiwa a bɛna kɛ baarajugu kɛbaga ye ala b'a ka kalifa minɛ na k'a to o lahalaya kan a bɛ kɛ jɔn kunnanbo ye an b'a ɲini ala fɛ k'an kisi ka bɔ o filanan in ma ala m'o kɛra donc an bɛɛ alisilamɛw an ye sabati an ka baaraw kan an ye dumɛ an ka baaraw kan an y'a dɔn k'a fɔ ko bi dɔrɔn tɛ sunkalo su laban ye bi dɔrɔn tɛ don ye don min ni ala kɛra alayhi salatu salam a y'a ɲini an fɛ ko an ye an dama kasi ka ala bato a su kɔnɔna na tiɲɛ don dɔnnibaaw ye kumakan caman fɔ ka bɛn ni bi su ye an b'a ɲini an b'a jigi bi ka kɛ laylatul qadri ye sinon al-imamu tabari o ni al-imamu ahmed o ye alisilamɛya dɔnnibagabaw ye a minɛna olu fɛ k'a fɔ ko nuit de destin a tɛ to su kelen kɔnɔ peut-être que ɲinata in o tɛmɛna ka ban peut-être que ɲinata in a yɛrɛ ma se fɔlɔ ban sabu o y'a yira k'a fɔ ko nuit de destin a bɛ yɛlɛma yɛlɛmasow ni ɲɔgɔn cɛ la peut-être tuma dɔ la 21 don san dɔ bɛ se ka kɛ 23 san wɛrɛ bɛ se ka kɛ 25 27 i n'a fɔ an bɛ 27 so kɔnɔ lahalaya min na walima 29 yɛrɛ fana nka n'i le y'i ka baara bɛɛ sonsori ka bila nin kosɔn an bɛ di alisilamɛw an ye kira ka kɛwale de filɛ kɛ kira ka jumɛn de kɛ ala kɛra alayhi salatu wasalam gundo bɛ na an ma nka ale yɛrɛ ye jumɛn de kɛ a yɛlɛmana misiri kɔnɔ de n'an'u ma se ka yɛlɛma misiri kɔnɔ
an kana ka an cija ka an cɛsiri an bɛ di alisilamɛw ɲɛnamaya in a kana nɛgɛlɛ ɲɛnamaya in a kana an marasa ɲɛnamaya in tagama kunkurunin don voyage kunkurunin don voyage min don ala k'a kuntagala jɛn dɔ bolo voyage min don a kuntagala ka surun dɔw bolo ala kɛra alayhi salatu wasalam a ko ale mantonw si caman a ko sanji 60 ka taa se sanji 70 a ko amaru ummati ma bayna 60 ila 70 a ko ale mantonw si caya sanji 60 ka taa se sanji 70 amadi alisilamɛw jɔn de bɛ 70 ɲɛnama sɔrɔ la jɔn de bɛ tɛmɛna 70 kan ala kɛra alayhi salatu wasalam ka kumakan don dɛ amadi alisilamɛw ɲɛnamaya waati min b'an bolo nin an ye profiter a waati kɔnɔ an ye waati nɔgɔ an y'a tɔnɔbɔ ala ye ɲinata yira anw mun na a ma yira maa minnu la est-ce que a tun ma dɔw ye k'a fɔ ko ɲina sunkalo y'o sɔrɔ wa nka o ka mun de kɛ ala la ni ala k'o fɔ a la walima anw minnu yɛrɛ tola yan ni ala ye ɲina sunkalo di anw ma fo kana se bi su in kɔnɔna na tile 27 su in kɔnɔna na anw ka mun de di ala ma hali yalaw anw ka bato kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ le kɛ wa walima anw ka fɛn dɔ le di ala ma o le jara ala ye ka tɛmɛ ni ala ka anw to ka anw garder fo kana se bi ma wa maa caman taara dɛ dɔw taara ni si kɔrɔbaya lo i si ka kɔrɔ ka tɛmɛ o kan dɔw taara ni ayiwa si yɛrɛ dɔgɔya lo i si ka dɔgɔ ka tɛmɛ o kan an bɛ di alisilamɛw n'i taara kaburulon na ni lahaliya in bɛɛ lajɛlen bɛ yen o de kosɔn ala kana alayhi salatu wasalam a ko k'an to ka taa bɔ kaburulon na a ko an to ka taa kaburu ziyara sɔrɔ sabu anw bɛ duniya kɔnɔ duniya bɛ anw nɛgɛ ala ko fala taghurrannakum alhayatu dunya duniya kuntagala ka surun dɛ kam min unasin amsaw wa ma asbahu mɔgɔ joli bɛ yen o ye su kɛ dugujɛ m'o sɔrɔ mɔgɔ joli bɛ yen dugu jɛla o ɲɛnɛ nka su m'o sɔrɔ mɔgɔ joli bɛ yen ni o dala su kɔnɔ ayiwa kibaru nana se maaw ma sɔgɔma k'a fɔ ko nin ma kunu mɔgɔ joli bɛ yen o bɔra ka don mɔbiliw kɔnɔ ko an bɛ taa an laɲiniyɔrɔ la ka kɔsegin kɔ o kɛnɛma ma kɔsegin kɔ somɔgɔw ma bilen kɔ tuguni mɔgɔ joli bɛ yen o bɔra ko an bɛ taa voyage sira la ko an bɛ taa taama sira la o ma kɔsegin kɔ somɔgɔw ma tuguni an bɛ di alisilamɛw هذه الحياة الدنيا إنها رحلة قصيرة إنها رحلة قصيرة voyager min kuntagala ka surun dɛ an bɛ di alisilamɛw o de kosɔn anw si surunya kosɔn ala kɛra ko ne ma nin kisi ma ko ala ka manton tɛmɛnenw siw yira ale la a ye si jan ye manton tɛmɛnenw na nabiyullahi shuaib ala ka nabi ɲuman min n'o ye shuaibu ye san 3 nin kɔ a kɔlen sɔrɔ dugukolo kan dɔw ye san 1 sɔrɔ nuhu ye san 1 nin kɔ sɔrɔ a y'o bɛɛ lajɛlen kɛ diinɛ lase la o ni ala bato la nka nuhu sara don min na musokɔrɔba dɔ sigilen tola a ka numutogo kɔrɔla la a ko nuhu ye denmisɛn saya kɛ dɛ k'a ye denmisɛn saya kɛ ko nin de ba kɔɲɔma ma tɛmɛ o ka n sigin to n ka numutogo in da la wa ala ye nuhu min ka lahalaya lakali ko labitha fi qawmihi alfa sanatin illa 50 ama ala ko k'a ye san 900 ni san 50 de kɛ ala ye min fɔ kɔrɔna kɔnɔ nka ale yɛrɛ si ye joliba a ye si joli kɛ siga foyi si t'a la k'a fɔ ko nuhu ye min kɛ a ka ca ni san 1000 ye nka nuhu sara don min na dɔ ko nuhu ye denmisɛn saya kɛ anw kɛrabanto ala ma si jan d'an ma o de kosɔn ala kɛra alayhi salatu wasalam a y'a ɲini ala fɛ ko ala ka fɛn di a mantonw ma fɛn min bɛ bila manton tɛmɛnenw ka si jan sɔrɔ nɔ la ala ye kɛra mantonw bonya k'o fisaya ka nuit de destin d'o ma ka laylatul qadri di o ma ka alikuranɛ jigi o su kɔnɔna na mɛlɛkɛw caman bɛ jigi o su kɔnɔna na ko su tɔgɔ ko kisi de b'a kɔnɔna na mɛlɛkɛw bɛ jigi ka da ala deli ko ala ka kisi kɛ alisilamɛw kan ko ala ka kisi kɛ ala batobagaw kan ala ka kisi kɛ kuranɛ kalanbagaw kan ala ka kisi kɛ selibagaw kan n'u lɔnni bɛ ka seli ala ye nka ni mɛlɛkɛw jigila ka na sɔrɔ e bɛ sunɔgɔ de la hali yala o bɛ kisi ɲini e ye wa o bɛ nana ka na kisi ɲini ka kɛ mɔgɔw de kan mɔgɔ minnu bɛ kan ka ala bato donc an bɛ di alisilamɛw an y'a dɔn k'a fɔ laylatul qadri
alisilaman ka doni na ko bali sabu kow bɛ latigɛ a kɔnɔna na o latigɛ in kɔnɔna na ka na sɔrɔ e bɛ ko wɛrɛ de la min ni alabato tɛ kelen ye min ni damakasi tɛ kelen ye ala ma an bɛ alisilamɛw o ni kɛ ma kan an b'a ɲini ala fɛ an bɛna bato fɛn fɛn kɛ nin so in kɔnɔna na k'a minɛ an ma ala m'o kɛ la an bɛna fɛn mun fɔ ala ɲɛnɛ an b'a ɲini ala fɛ k'a minɛ an ma ala m'o kɛ la ni bi kɛla layilatul kadiri ye an b'a ɲini ala fɛ a bɛna fɛn minnu latigɛ an ma nin so in kɔnɔna na k'a k'an ma hɛrɛ ye ala m'o kɛ la k'a k'an ma hɛrɛ ye ala m'o kɛ la fɛn minnu bɛna latigɛ an ma an b'a ɲini ala fɛ n'o kɛla juguman ye k'o ɲɔni ka bɔ an ma ala m'o kɛ la n'o de kɛla juguman ye k'o ɲɔni ka bɔ an ma ala m'o kɛ la an hamina ko duguni n'a kɛnɛkan ca masaba ala de b'a lɔn k'an minɛ an ma ala m'o kɛ la k'an jurumu yafa ala m'o kɛ la k'an jurumu yafa ala m'o kɛ la k'an jurumu yafa ala m'o kɛ la ɲɛnamaya hinɛ k'a k'an bɛɛ lajɛlen ye ala m'o kɛ la ɲɛnamaya hinɛ k'a k'an bɛɛ lajɛlen ye ala m'o kɛ la si jan si barakama k'a d'an ma ala m'o kɛ la si jan si barakama k'a d'an ma ala m'o kɛ la an hamina ko masaba ala de b'a lɔn k'an kelen kelen bɛɛ lajɛlen k'an hamina ko nɔgɔya ala m'o kɛ la mun ta ye kɛnɛya ko ye an b'a ɲini ala fɛ kɛnɛya ni lafiya k'a d'an ma ala m'o kɛ la kɛnɛya ni lafiya k'a d'an ma ala m'o kɛ la jangarow bɛ bɛɛ la min ta langanamayaw min ta ma langanamayaw an b'a ɲini ala fɛ k'an ka jangarow basi ala m'o kɛ la k'an ka jangarow basi ala m'o kɛ la mun ta yɛrɛ ye denko ye an b'a ɲini ala fɛ den barakaman b'a bolo k'a d'an ma ala m'o kɛ la den barakaman b'a bolo k'a d'an ma ala m'o kɛ la ka den barakaman d'an ma ala m'o kɛ la ka ala kalanbato den k'o d'an ma ala m'o kɛ la wolobaga kalanbato den k'o d'an ma ala m'o kɛ la mun ta ye garijɛgɛ sisi ye an b'a ɲini ala fɛ fonisereya tigi de bɛ ala ye an b'a ɲini ala fɛ ka garijɛgɛ sanuma d'an n'o bɛɛ lajɛlen ma ala m'o kɛ la garijɛgɛ sanuma k'a d'an n'o bɛɛ lajɛlen ma ala m'o kɛ la garijɛgɛ sanuma k'a d'an n'o bɛɛ lajɛlen ma ala m'o kɛ la mun ta ye baarako ye an b'a ɲini ala fɛ ka baara d'an n'u ma ala m'o kɛ la baara min b'a nafa ala m'o kɛ la baara min b'a nafa ala m'o kɛ la mun ta ye lɔnni ye an b'a ɲini ala fɛ lɔnni nafama k'a d'an n'o ma ala m'o kɛ la lɔnni barakama k'a d'an n'o ma ala m'o kɛ la mun ta ye diplôme ko ye an b'a ɲini ala fɛ diplôme ɲɛnama k'a d'an ma ala m'o kɛ la diplôme min ni an b'an yɛrɛ nafa a kɔnɔ duniya ka ban ka a nafa lase an n'an ka denbayaw bɛɛ lajɛlen ma k'o k'an ye ala m'o kɛ la an b'a ɲini ala fɛ k'an kɛ ala jɔn ɲumanw ye ala m'o kɛ la k'an kɛ ala jɔn ɲumanw ye ala m'o kɛ la ka baraka don an ka ɲɛnamaya waleya bɛɛ lajɛlen na k'o k'an ye ala m'o kɛ la ka baraka don an ka fɔtaw la ala m'o kɛ la ka baraka don an ka sɔrɔtaw la ala m'o kɛ la an bɛ jamana min yɛrɛ kɔnɔ ka basigi don a kɔnɔ ala m'o kɛ la ka jamana ɲɛmɔgɔ ka sijan d'a ma ala m'o kɛ la jamana ɲɛmɔgɔ ka baraka don a ka baarakɛtaw la ala m'o kɛ la jamana ɲɛmɔgɔ ka mɔgɔw d'a ma mɔgɔ minnu kun b'a sɔn hakili ɲuman na olu d'a ma ala m'o kɛ la an bɛ jamana minnu yɛrɛ kɔnɔ an kɛrɛfɛ jamanaw k'a daminɛ burukinaw lajinaw liberiyaw ganaw togow benew an kɛrɛfɛ jamana bɛɛ lajɛlen ka taa se maliw bɛɛ ma an b'a ɲini masaba ala fɛ ka sabati don jamana ninnu kɔnɔ ala m'o kɛ la ka sabati don jamana ninnu kɔnɔ ala m'o kɛ la alisilama kana ka dugawu kɛ i sigiɲɔgɔn ye sabu n'i sigiɲɔgɔn lafiyala i fana ka lafiya b'a la nka n'i sigiɲɔgɔn ma lafiya i ka lafiya taara dɛ an b'a ɲini ala fɛ ka lafiya don jamana ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ala m'o kɛ la ka basigi don jamana ninnu kɔnɔ ala m'o kɛ la k'an n'an furuɲɔgɔnw kan bɛn ala m'o kɛ la k'an n'an furuɲɔgɔnw kan bɛn ala m'o kɛ la mun ta ye furuko ye an b'a ɲini ala fɛ ka furuɲɔgɔn ɲuman da an ma ala m'o kɛ la ka furumuso ɲuman d'o ma ala m'o kɛ la ka furumuso ɲuman d'o ma ala m'o kɛ la mɔgɔ o mɔgɔ ni o de ka dɛmɛ kɛ misiri kɔnɔ an ye appel min lancé k'a fɔ ko an ka kalanden minnu bɛ kan ka an laseli k'an boloma kuma ka se k'o encourager lahalaya min na alimami mɔgɔ min bɛ jɔ mɔgɔw ɲɛfɛ ka mɔgɔ seli a sara tɛ mɔgɔ si bolo nka fɛn dɔ ŋaniya yiraw don ka se ka ɲɔgɔn encourager ka se ka ɲɔgɔn farifoni ka ɲɔgɔn bɛsira ni ɲuman wale ninnu ye an b'a ɲini ala fɛ mɔgɔ mɔgɔ ka dasi kelen bɔ a kunkɔrɔ ka bɛɛ lajɛlen sara hɛrɛ la ala m'o kɛ la mɔgɔ mɔgɔ ka dasi kelen bɔ ka don ala ka diinɛ dɛmɛ sira la ka bɛɛ lajɛlen sara hɛrɛ la ala m'o kɛ la
ala le ko wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu akoni ay dasi kele min di ale ala jati koso ole koso al islama ni be nyuman ke e ka krengana ni ala ala ko ni dasi kele min di ni e fe min di ale ala jati koso ko ale ala be dobla o nola tout ce que tu donnes à cause de Allah subhanahu wa ta'ala, Dieu va multiplier ce que tu lui as donné. Ambadi al-Islamo. Si ka foi shikelen la, ni slama min fana ka ika fendi ni o dengene ya do ka foko ala be dobla anola le. Foni ma dini dengene ala be dobla anola. Ele ka lon ka foko ala ka dobla anola wali ma ere ma lon ka foko ala ka dobla anola. Gan ala be dobla anola si ka foi shikelen la. ala ko wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu ko ni ye fɛn min di ala ma ko ale ala bɛ o remplacer ko ale ala bɛ dɔ bila o nɔ la an b'a ɲini ala fɛ an ka dasi kelen fɛn fɛn bɔ k'a don ala ka diinɛ sira in na ka caman bila a nɔ la ala m'o kɛ la ka caman bila a nɔ la ala m'o kɛ la an bɛna minnu yɛrɛ bɔ ka don ala ka diinɛ dɛmɛ sira la ka caman bila a nɔ la ala m'o kɛ la an bɛ di alisilamɛw mɔgɔ de b'a ka wari bɔ k'a don ala ka diinɛ dɛmɛ sira la maa min tigi ni ala ye limaniya d'a ma maa min tigi ni ala ye kari d'a ma sinɔn nafolo ka di bɛɛ ye o de kosɔn ala ko a ko wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun a ko ni mɔgɔ min ka a ninkun miyɛtɔya nɛgɛkun gbɛlɛya min bɛ adamadennin na ka taa nafolo fan fɛ tout le monde aime l'argent nka mɔgɔ dɔ de bɛ yafa a bolota dɔ kɔ ko n ka nin di ala ma n ma fili yan ka taa bɛn sini ni o dɛngɛnɛya b'i kɔnɔ i ma fili dɛ sabu i bɛna bɛn o tuma dɔ la i b'a bɛn duniya yɛrɛ kɔnɔ yan sabu ala ko n'i ye min fili ale kosɔn ale ala bɛ dɔ bila o nɔ la ala bɛ ban ka i récompenser a la kɔ tuguni sini kiyama ala b'i ka koɲɛw fana multiplier i ye ala ko man dha alladhi yuqridu allaha qardan hasana fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira ala ko mɔgɔ jɔn bɛ juru don ale ala la a tɛ komi i ɲɛ bɛ ala la i bɛ juru ta ka don ala la nka an bɛ fɛn min bɔ ka don ala ka diinɛ dɛmɛ sira la ala ka diinɛ sankɔrɔta sira la ala ko mɔgɔ minnu tun b'o kɛ ale ala bɛ o ji di i ye ale ala bɛ o multiplier i ye man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha ala ko ni mɔgɔ min ye ɲuman kelen kɛ ko ale ala bɛ i sara 10 wallahu yudha'ifu liman yasha ala ko ale bɛ mɔgɔ ta ji di a bɛ mɔgɔ ta multiplier mɔgɔ min ka da ye an b'a ɲini ala fɛ ka an se an ninkun nɛgɛkun gbɛlɛya min bɛ an ninkun na ka taa nafolo fan fɛ miyɛtɔya min bɛ adamaden ninkun na ka taa nafolo fan fɛ k'an ninkun kɛlɛ o la ka o nɔgɔya an ma ala m'o kɛla ala le ko ten a ko wa man yuqa shuhha nafsihi mɔgɔ min ninkun kɛlɛ le a kana kelen ɲɛna komi mɔgɔ min bɛ ayiwa dasi mugan bɔla ka di ko a camanba le b'a bolo dɛ suma dɔ la 200 bɛ dɔ bolo nka a karinin no ka 180 bɔ k'o di ala ma kari le b'a kɛla ala ko ko nɛgɛkun gbɛlɛya min b'an na nafolo fan fɛ ko ni mɔgɔ min ye a ta kɛlɛ k'a bɔ a yɛrɛ la k'o tigilamɔgɔw le ye kisimɔgɔw ye lahara jɔlon an bɛ alisilamɛw an ye fɛn bila an yɛrɛ ɲɛ an ye juru don ala la an ye ala dɔndɔn ni an ka ala dɔndɔn ala bɛ a sara an ye sini kiyama dɛ nka an bɛ alisilamɛw ni ele maa min ma fɛn bila i yɛrɛ ɲɛ yan e bɛ taa bɔ mun de nɔ ma sini kiyama o de kosɔn ala kɛra ko alayhi salatu wa salam a ko baara ɲuman nɔgɔ ko ala bɛ baara ɲuman nɔgɔ a bɛ baara ɲuman nɔgɔ fara ɲɔgɔn kan ka taa bila peseli kɛnɛ kɔnɔ bascule kɔnɔ sini kiyama a ko faman wajada khayran falyahmadillah a ko n'i le mɔgɔ min tigi i ka ɲuman de sɔrɔ lahara i taara bɔ hɛrɛ de nɔ ma lahara k'i ka ala tanu dɛ sabu i bolo de ye baara min kɛ i bɔra o le nɔ ma sini kiyama dɛ nka wa man wajada ghayra dhalika ni mɔgɔ min taara bɔ fɛn wɛrɛ le nɔ ma sini kiyama fala yalumanna illa nafsahu k'i kana mɔgɔ si jalaki m'a fɔ i yɛrɛ kun an bɛ alisilamɛw wa qaddimu li anfusikum an ye fɛn bila an yɛrɛ ɲɛ an ye fɛn bila an yɛrɛ ɲɛ alabato la an ye fɛn bila an yɛrɛ ɲɛ ka bɔ seli la an ye fɛn bila an yɛrɛ ɲɛ ka bɔ sarakatu la an ye fɛn bila an yɛrɛ ɲɛ ka bɔ ɲuman wale sira bɛɛ lajɛlen na inna allaha yurbi sadaqat wa yunammiha kama yunammi ahadukum faluwa ala kira ko alayhi salatu wa salam a ko saraka nɔgɔ ɲuman wale nɔgɔ ko ala bɛ a multiplier le
ala be a bugu ka a jidi pina fo an dola kelen an be an ka bigan deni ɲɔgɔnmɛ deni n'a be mɔgɔ bolo ɲɛ min ma walima i n'a fɔ saga deni b'i bolo walima misi deni b'i bolo ba deni b'i bolo i be nunugo lamɔ lahalaya min na pour que o ka boɲɛ ka kɔgɔ k'i be sɔrakatu min di ala ma ko ala be a lamɔ ten o cogo la ten ka taa a boɲɛ ka taa bugu fɔ i be taa bɔ o nɔ ma lahara jɔlɔ an b'a ɲini ala fɛ an ka baara ɲuman n'o k'a kɛ ala kama baaraw ye ala m'o kɛ la ka ala kɛ an ka baaraw fɛ ala m'o kɛ la an bari alisilamɛw ni jɔrɔ kana ka kɛ alisilamɛ na dɛ o de kosɔn sahaba dɔw ko a ko baara kɛ tun t'olugu hami nka mun de b'olugu hami baara min kɛla est ce que ala kɛla baara fɛ wa est ce que baara min kɛra nin baara nin minɛna ala yɔrɔ wa walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un ni aya in jigila min kɛ an bɛ Aisha ye kira ɲininka alayhi salatu wassalam a ko mɔgɔ jɔn de bɛ ninnu ye o tuma la sunyanikɛla de bɛ ninnu ye wa walima ɲɛmɔgɔyakɛlaw lo wa o bɛ kan ka ɲuman kɛ o dusukun jɔrɔnin do kɔ tuguni ko hali yala baara in bɛ minɛna o fɛ wa sabu o jɔrɔnin do k'olu bɛna segin kɔ ka taga ala fɛ o ka baara min kɛ nin est ce que o bɛna taa baara nin sɔrɔ o yɛrɛ ɲɛ ala kɛra k'an bɛ Aisha jaabi ko ninnu mɔgɔ minnu kofɔla kuranɛ kɔnɔ tan dɛ ko limaniyɛjɔnw do maa sabatinenw do tiɲɛnikɛlaw tɛ ɲɛmɔgɔyakɛlaw tɛ maa jurumutaw tɛ dɛ ko limaniyɛjɔn bɛrɛbɛrɛ yɛrɛ de bɛ ninnu ye donc o bɛ kan ka ɲuman kɛ o n'o ka ɲumanya o n'o ka alajɔnya o jɔrɔnin do hali yala ala bɛ kan ka baara nin minɛ o fɛ wa walima ala tɛ kan ka baara nin minɛ o fɛ an bari alisilamɛw ni silamɛ ka baara kɛ kana ɲagari i ka baara la i ka baara kɛla cogo o cogo yalɔ k'a fɔ k'i ka baara in a sara a tɛ ala ka alijinɛ bɔ dɛ ala kɛra yɛrɛ ko ten nɛɛma ni kisi b'a ma a ko mɔgɔ si tɛ yen k'i ka baara de bɛna ka na kɛ sababu ye k'i ladon alijinɛ kɔnɔ ko fɔ ala ka hinɛ ala b'a ka hinɛ min kɛ an kan sahabaw ko ko hali ile kira yɛrɛ wa a ko na a ko hali ale kira yɛrɛ ko fɔ ala ka n kori ala k'a ka hinɛ de kɛ n kan o de sababuya bɛ na ne kira yɛrɛ ka n ladon alijinɛ kɔnɔ an bɛ di alisilamɛw ala yafala kira ma jurumu bɛɛ la nka kira tun bɛ si ɲɛnɛ ka seli ala ye inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfihi wa thuluthihi wa ta'ifatun min alladhina ma'ak wallahu yuqaddiru al-layla wan-nahar ala ye nin de fɔ kira ma dɛ k'i matigi ala b'a lɔ e kira i bɛ si ɲɛnɛ seli min kɛ ala ye inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfihi wa thuluthihi wa ta'ifatun min alladhina ma'ak ala kira tun bɛ wele su tilan filanan kɔnɔna na sunkalo b'an kalanna nin de kɔnɔ su tilan sabanan kɔnɔna na a bɛ wuli ka ala bato sunkalo ye enseignement de ye sunkalo ye entraînement de ye an bɛ entraînement in kɛ a kɔnɔna na sharaful mu'min qiyamuhu bil-layl alisilama ka bonya alisilama ka kɔrɔta o de ye sufɛ nafila seli ye hali n'a dɔgɔyala i ka nafila seli i ye entraînement min kɛ sunkalo kɔnɔna na kabini sunkalo daminɛna i bɛ sufɛ nafila seli la kana to ni sunkalo k'a kuncɛ dɔrɔn ayiwa i k'i sen bɔ nin bɛɛ lajɛlen na la o tɛ taamasiyɛn ɲuman ye sunkalo bannen kɔfɛ i k'i seko damayira dɔɔni jira ala la ka yira k'a fɔ ko ala n ye formation min kɛ n ye entraînement min kɛ sunkalo kɔnɔ ayiwa alhamdulillah o entraînement nin a ye fiɲɛ dɔɔni sigi n na nka sunkalo k'a kɔ don e yɛrɛ k'i kɔ don misiri la an bari alisilamɛw nin tɛ taamasiyɛn ɲuman ye dɛ sunkalo k'a kɔ don e yɛrɛ k'i kɔ don sufɛ nafila seli la nin tɛ taamasiyɛn ɲuman ye an bari alisilamɛw an ye duumɛ an ka baara ɲumanw kan an ye sabati an ka baara ɲumanw kan fo ka taa se sunkalo laban na fo ka taa se ko kalo yela ni sunkalo yɛrɛ fana banna an ka baara ɲuman min daminɛ an bari alisilamɛw an ye sabati ni baara ɲuman ninnu kan an ka fajari seli min daminɛ silamɛ caman bɛ yen ka daminɛ ni sunkalo daminɛna fo ka na se nin waati ma fajari kelen ma fɔ a kɔ ban hali n'a ma sɔrɔ k'a kɛ misiri la jama na i bɛ taa sɔrɔ a y'a k'a waati la nka ni sunkalo kɔ dɔ la an bari alisilamɛw bato tun bɛ kɛra ala min kosɔn an tun bɛ sunkalo sun dɔ la ala min kosɔn an tun bɛ sufɛ nafila seli la ala min kosɔn o ala kelen min ye dɛ fa inna allaha hayyun la yamut wala in inqada ash-shahru al-mubarak shahru ramadan fa inna rabba ash-shuhuri mawjudun an bari alisilamɛw ni sunkalo k'i kɔ don kalo bɛɛ tigi o de ye ala ye o bɛ yen dɛ ala tɛ sa ala yɛrɛ fana tɛ danya a ɲɛ bɛ an ka kɛwale bɛɛ lajɛlen na dɛ an bari alisilamɛw
أي سبتي أنا بارن نونغا أن دولا كلن تالو سيابا أن سرقا أن تلا حلايا من أمبادي الإسلامو على ما تماك كالفام نلقى كوسونغلو نيلا دمسنيا تولا ما قربا تولا على كل أمة أجل إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون أمبادي الإسلامو أو كرامانتون على يا شيء دوغا يلا دي كنكا أو صون حكليلا دونغولو أمتا مغدو بسرا دونغولو أمتا مغدو بسرا دول لاني بدو جوكرو كابيني سان واكلي كابرو سيغي كنا علاكا جاني أبي بان واتي جمي دنيا يربي بان واتي جمي الله أعلم نيلما على بنيويا ني بارا نيوما نيوما نيلما على بنيويا ني بارا شاماي إلا يربي سباتي إبولو لحاليا مينا على بمكاري إلا يرو لا تويا مينا أمبادي الإسلامو يا دونك أفوكو كابرو سيغي أسيغي كنا علاكا جاني ni ando mo cetana jate mine o te dunya kono menane o isan chabayne o be dugu koro wati chamane ga mana me to ya donc afoko ifana be da dugu jukoro ne ambadi alislamaw o de ko son alislama ala bato tan ay jija nga soro ay jija ay wati do soro ambe ala bato mina ay jija ala ka watu anyo bo anga watu la ame bolla dunya min koni mogotey mogo min ko ko nye dunya soro ka fala mogotey mogo min ko sisan koni ne na folo soro nkan tentena dora nyine tuguni otey ale mirila ka foko warbe min ko ngatimi bela jeni ka o be ka nganyini donc dunya atena soro mogo min yere do soro ala aywa o yere ma fa ala fo shite adamadeni fa fo domina ni lala digen kono na ka bogo ke tlo lale o le ba adamadeni fa bele jeni be ta lahara sini kiyama bebe ta kiyama lo ki nata toto yikono bele jeni naka programu besi me naka programu ni dugu jala mena keta mena ni keta ga mami ka programu be réaliser ala dron ne balo ni shika ni soro mena ni ke jone bo shi soro jone be so watima masaba ala dron ne bolo ambadi alislamaw donc ala be wati men ngon dama on be se ka fo be subhanallah alhamdulillah o bela jeni baraji on be se ka qur'an kala on be se ka dusuku nyumaya taka ala segere on be se ka nyekoro jaya keni mawye ala kara ko watabassumika fi wajhi aqiqa sadaqa ali kan nison jani ibadi alislamaw ko fana sadaqa o sebe on yebika o ke ga maminu lala dugu jukoro o seto yele ni bela jeni baraji sira ambari alislamaw alislama here bondaw kasha kana to ni bela jeni be takida kana to ni bela jeni be ifon ambari alislamaw ama nyini ala fe kuma famiyal ko nyuma ka dama ala mokela laban ko nyuma ka kan bela jeni ala mokela rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم اغفر ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين اللهم خذ بنواصينا للبر والتقوى اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا واغفر ذنوبنا اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا واغفر ذنوبنا اللهم لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
go. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قال أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم بل أنتم قوم مجرمون. قال أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون. فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين. وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين. وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون. فلما آسف قال أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون. فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين. وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تشركون إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين. وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون. فلما جاءتهم فمتعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين. بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين. فلما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون. وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون. وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجلين من القريتين وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجلين وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون أفأنت تسمع الصم أو تهدي العمي ومن كان في ضلال مبين فإما نذهبن بك فإنا منهم منتقمون أو نرينك الذي وعدناهم فإنا عليهم مقتدرون فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون ولقد أرسلنا موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فقال إني رسول رب العالمين فلما جاءهم بآياتنا إذا هم منها يضحكون وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون وقالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون فلما كشفنا عنهم العذاب إذا هم ينكثون ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون أم أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين فلولا ألقي عليه أسورة من ذهب أو جاء معه الملائكة مقترنين فاستخف قومه فأطاعوه إنهم كانوا قوما فاسقين فلما آسفونا انتقمنا منهم فأغرقناهم أجمعين فجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون وقالوا أآلهتنا خير أم هو ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون هذا صراط مستقيم ولا يصدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين. ولما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة ولأبين لكم بعض الذي تختلفون فيه فاتقوا الله وأطيعون إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم. هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلظ الأعين وأنتم فيها خالدون وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين. ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم. وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون. ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون. وكيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استووا استقيموا اعتدلوا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن. اللهم قولك حق. اللهم قولك حق ونبيك حق والساعة لا ريب فيها والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق. اللهم إنا نسألك أن تعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا واغفر ذنوبنا. اللهم تول أمرنا وخذ بنواصينا للبر والتقوى وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم انصر أهل غزة على أعدائك وأعدائهم. اللهم انصر المسلمين في فلسطين. اللهم أيدهم بتأييدك. اللهم انصرهم. اللهم ارفع راية الإسلام. اللهم ارفع راية الإسلام في كل مكان. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو علمته أحدا من خلقك أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا وحجة لنا لا علينا. اللهم أصلح فساد قلوبنا. اللهم أصلح فساد قلوبنا. اللهم اجعل أحوالنا إلى أحسن الحال. اللهم رد المسلمين إلى دينك ردا جميلا. اللهم احفظ نساءنا.
اللهم احفظ نساءنا وشبابنا وفتياتنا. اللهم احفظنا بحفظك الجميل. اللهم لا تصرفنا من هذا الشهر إلا وقد غفرت ذنوبنا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم إنا نرجو رحمتك يا رحيم يا رحمن. اللهم الطف بنا وارحمنا يا رؤوف يا رحمن ارحمنا. اللهم ارحم ضعفنا واجبر كسرنا. اللهم ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها. أنت وليها ومولاها وأنت على كل شيء قدير. اللهم اغفر لإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا ومشايخنا وأحبابنا وكل من له فضل علينا. اللهم لا تفرق هذا الجمع إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل متقبل ترضاه عنا يا سميع الدعاء. اللهم إن قدرت أن هذه الليلة ليلة القدر اللهم فما قسمت فيه من النصيب اللهم فما قسمت لنا من النصيب فاجعل فيه لنا أوفر الحظ والنصيب. اللهم ما قدرته لنا في هذه الليلة المباركة فاجعل لنا فيه أوفر الحظ والنصيب. اللهم واصرف عنا الشرور. اللهم واصرف عنا الشرور. اللهم إنا نسألك قلبا خاشعا ولسانا ذاكرا ودعوة مستجاب. اللهم لا ترد أيدينا خائبين. اللهم إنا دعوناك في السر والعلن فاستجب دعاءنا. اللهم استجب دعاءنا. اللهم إنك تعلم ما تكنه صدورنا. اللهم فأت كل واحد منا سؤله. اللهم أت كل واحد منا سؤلنا. اللهم أعطنا ولا تحرمنا. اللهم أسبغ علينا من خيراتك. اللهم أسبغ علينا خزائن رحمتك. اللهم ارحمنا واعف عنا يا رحيم يا رحمن. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك. اللهم اجعلنا ممن يحل حلاله ويحرم حرامه ويعمل بمحكمه ويؤمن بمتشابهه ويتلوه حق تلاوته على الوجه الذي ترضيك عنا. اللهم فكما أعنتنا على إقامة حروفه فأعنا على إقامة حدوده. اللهم انصرنا على القوم الكافرين. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا وارفعنا ولا تضعنا. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم ما ذكره الذاكرون. اللهم صل على محمد عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. اللهم صل على محمد في الأولين وصل على محمد في الآخرين وصل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك ومنك. صل اللهم على سيدنا محمد
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.